lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ foli ani tani o ye aw bɛɛ lajɛlen ta ni waati nin na maaw ma bɛ ka fɔ i bɛ ka an lajɛ ni waati nin na wali ka an lamɛn an ka fiɲɛ siraw fɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bi o ye dimanche n'o bɛnna o tɛ kalo tile 7 ma san 2022 o bɛna ka émission ta ko 84 ma émission entrepreneuriat n'o ye kɛnyɛrɛyew ka jɛmukan ye o ye émission ye min bɛ lase radio Sawara FM fiɲɛ siraw fɛ dimanche o dimanche ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 na ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 15 la heure kelen bɔɲanko kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka masala kɛ entrepreneuriat babu kan cogoya min na n'o ye kɛnyɛrɛye baaraw ye aspectw ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ dawakun an bɛ kelen ta ka se ka an da mago la min b'a to lamɛnbaw ni filɛbaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ o taabolo la cogoya min na ani ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min bɛ se ka u dɛmɛ u ka baara taabolo la bi i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na o bɛna n ka émission ta ko 84 ma foli ni tanuni bɛ di bɛɛ lajɛlen ma radio Sawara FM kanubaga bɛɛ lajɛlen ani émission entrepreneuriat lamɛnba bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ lajalako la dawakun an bɛ babu kelen ta ka an da mago la bi babu bɛna boli min kan o de fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ wali baara minnu bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔkan siraw kan n'o ye les opportunités d'affaires en ligne bi kɔni an bɛna an da mago de la min b'a to lamɛnbaw ni filɛbaw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ nin babu kan cogoya min na ka se ka walawalali caman di babu nin kan an ka wele sera funankɛ fila ma funankɛ fila entrepreneurs de don u ka entreprises créer wa u ka baara fana caman sinsinnen don bɔlɔlɔ kan wali a bɛɛ lajɛlen an ka maa welelen fɔlɔ ale kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban na o ye Konate Abdulayi ye Konate Abdulayi ye funankɛ ye entrepreneur fana don a y'a ka entreprise créer ka kalan kɛ jamana kɔ kan ni jamana kɔnɔna la fo ka se a ka entreprise créer ma a n'ala ma baasi kɛ a na kuma tɛnku a yɛrɛ la sɔɔni folikan b'a bolo o kɔfɛ ka kuma a yɛrɛ ka parcours kan yanni an ka don an ka bi babu kɔnɔna la i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na ka fara interview kan n'o ye baro ye an bɛ min kɛ ni an ka maa welelenw ye dalasumusumu fana bɛ tɛmɛ jɛmukan kɔnɔna la an ka maa welelen fɔlɔ kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ filanan ale bɛ sira fɛ ka na o ye Paul Kone kanubaw ni a dɔnbaw b'a wele ko Pogbis ale fana ye funankɛ kɛnyɛrɛye baarakɛla ye auteur don n'o ye sɛbɛnnikɛla ye a ye gafe dɔ sɛbɛn ni ala ma baasi kɛ an dana maga waati kunkurunin kɔnɔ o gafe fana la ani a fana bɛ baara min kɛ an dana se o bɛɛ lajɛlen ma n'ala sɔrɔ i n'a fɔ an fɔ aw ɲɛna cogoya min na dalasumusumu b'an bolo n'o o ye tali kɛ connexion nafa kan étant donné que bi babu kɔni bɛ opportunité en ligne de la o sirilen bɛ an bɛ se ka fɔ connexion na sɔɔni a na munumunu nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ Kalilu Magasuba ale tɛgɛ bɛ sɔ kɔle la bi yaasa ka se ka o lase filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma nka yan'o cɛ sa an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka an ɲɛsin an ka maa welelen ma folikan b'a bolo k'o di filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma Abdoulaye MC. Ça va bien Kanté. Baasi tɛ kɔnɔ. Baasi foyi tɛ yen, merci. Ko bɛɛ ka fisa. Ko bɛɛ ka fisa bi. Alhamdulillah. Yɛrɛ ka folikan fɔlɔ ka ɲɛsin filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma. Alors n bɛ fɛn fɛn bɛ ka émission lajɛ donc n bɛ émission in filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Jaati. N bɛ i yɛrɛ fo. A diyara n ye kosɛbɛ. invitation na a diyara n ye kosɛbɛ. n'ala sɔnna an b'i fana fo an ka bi wele jaabili la o y'an ka maa welelen fɔlɔ ye n'o ye Abdulayi Konate ale ye web entrepreneur ye maa welelen filanan Paul Kone di Pogbis ale bɛ sira fɛ ka na sɔnni a na kɛnɛ sɔrɔ waati min na an bɛ fɛ kɛ ka a munumunu nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ a ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ sɔnni ayiwa an bɛ segin an ka babu kɔnɔ la ka sɔrɔ ka dalasumusu ninnu lamɛn. Tubabule nyonga kanyonde me parafini nyonga kanyonde grifu yeah tamano ya manyinde American nyonga kanyonde me Anumalian nyonga kanyonde teste yeah jete para Dia stalin kuna nomina malum kibena fusta Dia stalin kuna domina malum kibena kamusta Setu malum kibeteria kupara Setu
malum kibe badiya dufara Kajena saramayala Kibela saramayatinya Kanena julimania tikayele Kibela julimania tinya Imaye imame Besko kubarabatia Imame imaye imalone Cheite sabarista Itaine nina sumuno sarama iteine nasta Kamele sarama iteine nasta Aferas going from Yeah, almost ready. I do my first time for the Madina. For the Madina. Jalia Galaba, Mami Jaliama, for the Badoya, Nemanami Fasiama, Bifuni Distilla, Yamakala, no man anymina, Amele Fala, Babala, Jalia Galaba, non anima. Kajumankeladi, Omasoro WhatsApp, Kajumankeladi, Rezo Sensolatella, Ayagantayela, Aukasabali. Aywa ni wati na inafa domdala ya fotoka mina ezo susu koni afam balia koni nani aywa kuma chamaye fen chamaye no suratu famiyala ka ke aywa baraki srawyi ka ke fenro imse ka no anina falasi franko ma nyado atun be nya ko seba me malheureusement mo ya famiya kata srawro fem no tala bashi haklu bna family ke doni kata afem anka mawlele flana no ye pul koni akana bawni abdomba bawli pok bisali koni kinesoro en fana bɛ kuma tɛnku a la folikan b'a bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw ma nin waati na fana ko tɛnku la yanni an ka jɛ ka dalasumuso lamɛn ɲɔgɔn fɛ Paul i ni ce. Maa ni ce. Aw bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. Alhamdulilayi i ka folikan ka ɲɛsin filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma. Bon ne ka foli a bɛ ɲɛsin e yɛrɛ fɔlɔ ma. Diyara n kosɛbɛ. Mun kɛra sababu ye pour que n ka se yan. Donc ani lamɛnbagaw bɛɛ fana minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu intéressé len don entrepreneuriat kosɛbɛ donc n fana ka foli b'u ye kosɛbɛ n'ala sɔnna n bɛ ce u ka lamɛnni la nba o diyara n ye kosɛbɛ an b'i fana fɔ an ka bi wele jabili la i n'a fɔ an y'a lasago cogo min na dalasunusun b'an bolo an yalala ka maa caman ɲini ka waati la connexion n'o ye internet ye a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye an ye jaabi min sɔrɔla an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. connexion nafa ba de wala ni parce que ka daire ali diɲɛ kɔnɔ ko bibi na diɲɛ ɲagaminen don connexion sabula sa i bɔ kudo kalama k'i to Mali kɔnɔ i bɔ France actualité kalama to Mali kɔnɔ i bɔ diɲɛ jamana fan bɛɛ fan fan i ja i bɔ actualité kalama o de y'a nafa belebeleba fɔlɔ a bɔ dingɛ kɔnɔ o de hakili la connexion nafa b'a la parce que n'i kɔmana mɔgɔ ma i bɛ baro ni ko ka mɔgɔ ɲɛnafin fɛn min bɔ i la ani n'i kɔmana terroriste ma ani ka tila ka message ninnu ci olu caman ba b'a sanfɛ ani bɛ kunnafoni caman ba de sɔrɔ a sanfɛ ani baro ni fɛn min ani ka échange ni fɛn min kɛ ka message ni fɛn min ci mɔgɔ ma i b'olu caman sɔrɔ a sanfɛ connexion a bɛ an lakunu wa fana a bɛ ko yira an na n'a fɔ ko min ye marche bɛ bɛɛ tɛ se ka yala ka bɔ ɲɛna mɛ n bɛ connecté connexion na i bɛ marche dɔn mɛ n'i bɛ connexion t'i bolo i b'a ye i bɛ degun o la connexion tiɲɛna a diyara ne yɛrɛ activité caman bɛ yen i n'a fɔ wa fana a bɛ mɔgɔ ɲɛ yɛlɛ ka fɔ. N'i bɛ fɛ ka recherche kɛ fɛn dɔw sanfɛ i bɛ se k'olu sɔrɔ ni internet sanfɛ o y'a nafaba dɔ ye a bɛ mɔgɔ distraire fɛnɛ hali ni ci t'i la kuma min na n'i donna i bɛ se ka fɛn dɔw ɲɛɲini k'olu ɲɛdɔn connexion sanfɛ o ka fisa i k'i sigi ten tɔ. N'i connecté a b'a to i bɛ bɔ ko kalama i tɛ ko min kalama donc fɛnɛ n'i connecté moment dɔw la a b'a sɔrɔ i dusu kasilen don n'i connecté dɔrɔn i bɛ yɛlɛ ko ni fɛn min ye a bɛ distraire quoi ne kɔni ta y'o ye. N'i connecté i bɛ lafiya n'i yɛrɛ kunkolo dusu bɛ cɛncɛnnen don n'i kɔni connecté i bɛ lafiya a kɔni ka ɲi mɔgɔ sanfɛ i bɛ bɔ information caman kalama i bɛ fɛn bɛɛ dugu information caman kɔni i bɛ bɔ a kalama kɔni a kɔni ka di yɛrɛ de ne kɔni bɛ bɛɛ deli bɛɛ ka yɛlɛ a kan a ka information sɔrɔ aw dusu mana kasi dɔrɔn a ka yɛlɛ a kan dɔrɔn dɔ bɛ bɔ a ka dusukasi la. Ayiwa ni tun ye jaabi damadama ye an ye min sɔrɔ ayiwa dalasunusun ni senfɛ Abdulayi kɔni bɔra ka jaabi ninnu mɛn yala i ye mun de faamuya aw ka jaabi ninnu kɔnɔna la. Bon en fait fɛn fɛn kumana a bɛɛ bɛ ka kuma ni
information sɔrɔli ani distraction donc kulonkɛ yɔrɔ bon an yɛrɛ bɛɛ bɛ réseaux sociaux kɛ o de ye kulonkɛ yɔrɔ l'information certes c'est bien o y'a nafa dɔ ye mais o dɔrɔn tɛ surtout an jeunes ma surtout mɔgɔ min bɛ fɛ ka fɛn ɲini a sanfɛ ne ye ci kɛ kulonkɛkɛlaw lajɛli ye ani information dɔrɔn lajɛli ye i ka temps caman bɛ tɛmɛ i kan k'a sɔrɔ i tɛ nafa bɛrɛ sɔrɔ a la pour moi information ninnu ni kulonkɛ ninnu réseaux sociaux ninnu 30% dɔrɔn de y'a nafa la a nafatɔ ba bɛ kɔfɛ o bɛ yen nɔ mun tɛ nin mɔgɔ bɛ minnu bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ a sanfɛ olu de concerné. Ayiwa Paul fana jaabi ninnu mɛn yala i ye jumɛn de faamuya ni jaabi ninnu kɔnɔna la. Bon ne ye mun faamuya o caman ma réseaux sociaux importance yɛrɛ dɔn donc a caman dɔw ta sera information dili ma o y'a fanba ye o ye importance fɔlɔ ye mais ne yɛrɛ bolo réseaux sociaux a ma dabɔ kulonkɛ yɛrɛ kama a dabɔra an ka ɲɔgɔn kunnafoni wala an ka se ka fɛn wɛrɛw fana k'a sanfɛ nafa bɛ minnu na donc kulonkɛ yɛrɛ ne tɛ réseaux sociaux bila kulonkɛ minɛn kɔnɔ voilà ayiwa an ye faamuyali k'o la n'ala sɔnna k'ale ɲɛfɛ an na don a kɔnɔ ka walawala wɛrɛw di a kan min b'a to filɛbɔ ni lamɛnw bɛ se ka u ka tata sɔrɔ la cogoya min na nin waati kelen na an bɛ direct la page Facebook caman fɛ caman kan radio Sawara FM ka page Facebook b'o la n'o ye Sawara FM 91.7 ka fara o fana kan entrepreneuriat par excellence Mali page fana b'o la an bɛ direct la o sanfɛ fo ka taa se page wɛrɛw ma n'o ye ne yɛrɛ ka page personnelle ye Abubakar Kanuti o kɔfɛ fana jamukan bɛ tila ka taa ka cari page caman sanfɛ an bɛ foli di ayiwa page minnu bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli ka jɔ la ayiwa kɛnyɛrɛ ye baara ayiwa dɛmɛli la cogoya min na n'ala sɔnna ayiwa hali bi an bɛ don an ka masala kɔnɔ nka yanni an ka don ayiwa a badinw kɔnɔ ka se ka a nɔ an sago ma fo an ka mawulilu an ka se ka o dɔn u ka parcours bakurubaya la u bɛ min kɛ u bɛ baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka se k'o dɔn ka fɔlɔ Abdulaye Konate la Abdulaye yala i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye an kɔni ka kumaw daminɛ la an kumala fitinin bakuruba la i ka parcours kan nka est-ce que i bɛ se k'i da don a la dɔɔni maaw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la Abdulaye ayiwa Konate yɛrɛ ye jɔn ye. D'accord Abdulaye Konate web entrepreneur de komi a fɔcogo la cogoya min na mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ baara kɛ internet kan en fait la plupart du temps n'i ye o fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a miiri ka taga brouteurs ou bien arnaqueurs parce que on a tendance à dire que mɔgɔ minnu bɛ wari sɔrɔ internet kan u bɛ mɔgɔ arnaquer u ka wari minɛ o la o tout ça bon je pense que o y'a faamuyali baliya de ye sinon wari min bɛ sɔrɔ internet kan bi bi in na ni ko m'a fɔ est ce que a bɛ sɔrɔ physiquement baara la parce que très rapidement i bɛ se ka wari min générer internet sanfɛ en 2 ans i bɛ taa sɔrɔ i bɛ san 5 de kɛ pour que k'o sɔrɔ physiquement hali mɔgɔw b'u connecter plateforme minnu kan tel que Facebook ni fɛn ninnu mais pratiquement fɛn fɛn b'i connecter i tɛ wari d'u ma bon i dun mago bɛ information min na comme internet bɛ ka fɔ cogo min i mago bɛ information min na i mago bɛ distraction min na i b'o sɔrɔ mais par contre cɛ in dun filɛ wari b'a kun kojugu mɔgɔ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u ka wari ka ca kojugu ale b'u cɛ la Mark Zuckerberg donc a b'u cɛ la mais pourquoi a bɛ ka se ka se niveau la parce que a bɛ business dɔ de mené internet sanfɛ mun bɛ wari se a ma bon pratiquement ale ka produit ye mɔgɔ minnu ye olu tɛ se k'o business dɔn e mun b'i connecté ka information lajɛ e mun b'i connecté ka vidéo lajɛ k'i yɛrɛ distrait et les produits. Parce que on a déjà et vous savez, les distractions et l'information. Mais par contre, moi, on peut voir dit ama, on doit n'a pas été yorola. On doit n'a pas vu mi. Moi, on peut na couler, faire des informations dini. On doit peut se faire donner un produit mouna. Donc, on doit relayer qu'à Facebook qu'à produit yorola. Donc, en contrepartie. On peut voir des Facebook ma Facebook bɛ produit yira olu la donc du coup olu de ye anw ka client ye anw fana ye Facebook ta client ye ouais donc en gros bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ mun bɛna information ɲini o b'a ta sɔrɔ mun bɛna kulonkɛ kɛ o b'a ta sɔrɔ Facebook b'a ka wari sɔrɔ anw fana mago b'an ka client min na an b'o sɔrɔ i bɛ to Mali kɔnɔ yan i b'i ka client sɔrɔ fo Asie i b'a sɔrɔ fo Europe bon voilà k'i sigilen to par contre ni business physique do sisan pour que i ka se ka échantillon dɔ yɛlɛ ka client dɔ la fo France il faut k'i k'a di
avion la ka ou bien ka di voie ou la bateau non fait ka donc ça va prendre du temps et c'est au bel kono il va eu son business d'abord voilà oye à la fin doye c'est pour dire que ami baram ka internet kan mako ka famia janatique ko la à la fin à mankala be business physique là zoom forcément donc internet français fait forcément ou bien ni ça n'y a d'obi arnaque ou bien dernier bi ka warne mais par contre il est voir sur bi surtout au 21e siècle muna il est voir sur le war ba de sur business légal là wana nya fola il avec ça que ni we war trier tentu wala il se ka imagine tu mais na nya fi en détail il va do et mon que physiquement on est en clé à beaucoup de internet mais seulement état que tu peux le mais t'as les fait ya fait comme la mandat de opportunité to la jati comme on a c'est moi na sona wala police ka ne fal kan fene pol publicité joy bon pol publicité auteur livre 7 adu ani entrepreneur fene du nga livre follow kera réussir est un devoir donc entreprise fana be ngolo muy édition fortune réussir est un devoir yo se be wati men yo se 2020 konna dila donc c'est bima jati donc édition fortune fana yinga entreprise ami auteur ou demain ou se kuga livre 7 tugumuna ani ka blasuka parce que en koloshi chama be livre 7 mais outil na fasorala jati oui akon kadwe ubi wa livre 7 mais moy soro tasira ou te fouille donc là donc il y a entreprise créée pour que la auteur ou demain ou c'est ka soro ou ka livre la tugumna donc oui doy ani fene ni social manager ni entrepreneur ou ni entreprise ou demain ou ka visibilité bi sera augmenter tugumna donc ou fene nga bara fambay aywa era publicité ko ni sur noy amana to ya di bon Pogba depuis Ngadogo et moko kumetu ka ngwele Pogba voilà donc nera nanaï voilà il n'a pas balontana donc après ça j'ai vu que to ko nga ampleur état bon comme business de kinkadne il fin ko yene ma fo bon les businessman depuis Ngadogo business ko kinkadi donc bani nana boy ka ke business quoi les bus là c'est comme business va nana ke pok business tu vois non donc odi nana ni pok bisi aywa ali famel chama sorola wala ni follow ka atinkulan ka bibabuka yala aywa baradu ni be no sira ke bolon ka sawka ni wati na 21e siècle konal bon abaro ka tan aywa nan kamba ye fo bi ante wuli ka bo plateau yɛrɛ sanfɛ tellement que opportunité be bɔlɔlɔ sira kan a ka ca mais n bɛna kuma ne yɛrɛ bɛ minnu kɛ n bɛna n da se olu ma a fɔlɔ ye mun ye o ye affiliation de i bɛ se ka affiliation kɛ bon kuma caman a débat bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ ko i bɛ se ka entreprise daminɛ avec 0 franc donc l'affiliation fait partie de cela i bɛ se ka affiliation kɛ réseaux sociaux ni fɛn ninnu kan ani internet kan k'a sɔrɔ i ma wari foyi dépenser n'a bɔra i ka forfait la donc a b'a permettre i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn feere a bɛ se ka kɛ a tigi ka formation ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ ta tɛ mais i bɛ commission de gagner a kan donc o ye fɛn fɔlɔ ye a filanan o ye community management c'est-à-dire bibi na an b'a kɔlɔsi entreprise bɛ yen mais u ka visibilité tɛ ka augmenter donc e bɛ se k'i positionner parce que caman t'a dɔn entreprise bɛ caman bolo mais u t'a dɔn u yɛrɛ bɛ page Facebook créer cogo min na u t'o dɔn donc e bɛ se k'i poser comme un intermédiaire ka se k'u ka visibilité augmenter ani k'u ka fɛn ladɔnniya réseaux sociaux ninnu kan donc o fana y'a fanba ye donc n'o mana bɔ yen fana e-commerce fana bɛ yen ça c'est la vente en ligne donc o fana c'est a bɛ ka monter Afrique de sisan sinon an kɔni b'a dɔn Europe ni Amérique ni fɛn ninnu a ko dɔnnen don yen mais sisan a ko bɛ ka ladɔnya donc fɛn fɛn ni e mun fɔlɔ la k'a dɔn e ka nafa de b'a la fɔlɔ donc c'est aussi un business fort potentiel fana b'a la voilà n'o fana bɔra yen business caman wɛrɛw fana b'a la i n'a fɔ les dropshipping local voilà i bɛ se k'o kɛ Facebook yɛrɛ dɔrɔn kan voilà par exemple i bɛ taa butigitigi dɔ fɛ yen i bɛ se k'a ka butigi kɔnɔfɛnw photo ta i b'a publier ni mɔgɔ y'a san i bɛ na ni client y'olu ma i bɛ ka commission fana gagner tout ceci bon crypto-monnaie ninnu fana bɛ yen trading ni fɛn ninnu bɛ yen
a siraw ka ca quoi. Kosɛbɛ taalen ɲɛfɛ an da mako la ka se ka hawlawalali tɔ jidi ka taa fɛ ola Abdoulaye yala est ce que faranga b'i bolo ni ɲininkali na bɔlɔlɔsira baara wɛrɛw bolo wa fana ko bɛ se ka min kɛ ka se ka entreprise bila sen kan cogoya min na. Oui, bon, effectivement, je pense que Ogoya Fatouamna et Polia Fatouamna a chapeau du coup, bɛ fɔ ite ba fɔ la. A baaraw bɛ yen nɔ i bɛ se ka mun daminɛ walasa ka wari fitinin sɔrɔ kɛ ka entreprise ba dilan. A baaraw fana bɛ yen i bɛ se ka mun yɛrɛ k'i ka baara da ye. I bɛ wari sɔrɔ la wa hali bɛ miliyɔn sɔrɔ la mɔgɔw caman bɛ minnu b'a kɛ. Ne yɛrɛ filɛ nin ye agence de marketing digital bɛ ne bolo. Ɲinɛna k'o yɔrɔ souligner. Donc an bɛ entreprise de dɛmɛ. Visibilité Konatec agency de don. Konatec agency. Voilà. Donc minnu bɛ fɛ ka information caman dɔn an ka site web ni page Facebook ni LinkedIn ninnu bɛɛ bɛ yen. Donc du coup an bɛ entreprise dɛmɛ pour que visibilité la augmenter à travers le digital. Parce que n'a y'a jateminɛ sisan nɔ business physique là, pour qu'il y ait ces moments atteint, il faut passer par la télévision, la radio, la affiche et Gudrondana. Mais l'affiche manque Gudrondana, ou bien publicité mon boîte là. Est-ce que tu es sûr et certain et ma aussi que nous au présenter Watimna publicité la passer qui est sur le moment là. Ma garantie tout ma garantie. Donc c'est comme si il y avait Wardi, il y avait un sobonné. N'a bɛnna mun ye i b'o sɔrɔ mais par contre internet sanfɛ possibilité b'an bolo outil la i bɛ se ka mɔgɔ cibler efficacement i mago bɛ mɔgɔ mun na ne mago bɛ hakɛto an bɛ fɛn fɛn ka minnu nɛgɛlafi fan fɛ an bɛ an ka micro dɔ bɛ ka sɔrɔ a se ka na. D'accord. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in Africa. Ayiwa ka se kana n ka babu kɔnɔ Konate tun bɛ ka fɔ ka ciblage kɛrɛnkɛrɛnni o de bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔ kan siraw kan nka min ye ayiwa sira traditionnel ye gɛlɛya b'o la kosɛbɛ. Gɛlɛya b'a la kosɛbɛ parce que ni sira traditionnel kan i b'a kɛ sobon de dɔrɔn voilà mais données t'i bolo mun b'a jira i mago bɛ mɔgɔ min na efficacement o tigi y'a ye mais outils bɛ yen nɔ internet kan minnu bɛ réseaux sociaux kan ka minnu bila an ka disposition kan hali ni ne mago bɛ e kanoté la e dɔrɔn ka ne ka publicité ou bien mɔgɔ minnu bɛ radio baara kɛ olu dɔrɔn k'a ye i bɛ se ka cibler ten mɔgɔ bɛ n'i tɛ radio baarakɛla ye i tɛ publicité ye donc i bɛ wari mun sara i bɛ taa sɔrɔ i b'a nafa sɔrɔ parce que a bɛ taa yira mɔgɔ min na i mago bɛ o mɔgɔ la donc an ka baara dɔ ye o ye parce que n'i y'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔ entreprise bɛɛ mago bɛ o la fo n'o y'a sɔrɔ n'i tɛ fɛ ka fɛn feere i kɛra ɔkɔliso i kɛra feere i ye fɛn o fɛn feere la en tant k'i mago bɛ mɔgɔ la i mago bɛ o la donc a ka dan o dɔrɔn ma o business fanba de ye bon o dɔrɔn kama mɔgɔ bɛ yen nɔ an de t'a filɛ fɛnba ye ɲama sinon européen fan ninnu ni américain fan ninnu fɛ milliardaires bɛ yen o business ninnu parce que entreprise foyi tɛ yen mun tɛ a manipuler ouais donc olu bɛ yen bon business minnu bɛ yen nɔ pour que ka se ka wari dɔɔni générer ka business baw kɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na affiliation ninnu parce qu'on a tendance à dire ko i bɛ se ka entrepreneur à 0 francs bon pratiquement moi je trouve que o kuma in tɛ tiɲɛ yɔrɔ dɔ la ka entrepreneur dɛmɛ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ t'i kun d'un côté tiɲɛ tɛ parce que mun na hali an ka business la en ligne ala ka dan i bɛ téléphone de san k'o daminɛ i bɛ ordinateur de san k'o daminɛ i bɛ connexion wifi de payer ou bien i bɛ forfait de san k'o daminɛ bon n'i y'a dan o dɔrɔn ma i bɛ wari dɔ sara mais minnu fana b'a fɔ ko a 0 francs m'u faamuya yɔrɔ dɔ la tiɲɛ b'u bolo parce que là n'i y'a jateminɛ pour que i ka business physique créer i bɛ wari mun don a la n'i y'o comparer nin na pratiquement i bɛna 0 francs de la parce que u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kojugu business physique pour que i k'o daminɛ yɛrɛ fɔlɔ la première des choses fo local ka k'i bolo yɔrɔ ka k'i bolo mɔgɔ b'i sɔrɔ yɔrɔ min na o dɔrɔn n'i y'a dan o dɔrɔn ma i bɛ jeune 100 sigi a 89 bɛɛ b'a bila pour ne pas dire à 100% bɛɛ b'a bila parce que an bɛ fɛ ka entrepreneur daminɛ wagati min na pratiquement o b'a sɔrɔ fond tɛ an na donc c'est très rare k'a ye ko an dɛmɛna par l'état o fɛn fasugu parce que bɛɛ ni plein ni o de ye déjà de 1 chômage bɛ an fɛ yen nɔ de 2 fana bon fond sɔrɔli man nɔgɔ pour que ka se ka ninnu daminɛ donc i bɛ se ka o affiliation ninnu kɛ i n'a fɔ Paul y'a fɔ cogoya min na affiliation hali n'i ma kɛ internet sanfɛla la ne bɛ n yala n bɛ don butigitigiw fɛ yen ou bien ni fɛn dɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛn in nafa bɛ a la n b'a lajɛ
ma photo ta ma la message marketing kɛ cogoya min na Facebook kan ma lajɛ mɔgɔ qualité jumɛn bɛ minnu mago bɛ ni produit na ma feere olu ma ni boutique tigi y'a di ne ma 200 la ne bɛ taa feere 250 300 donc surplus mais o ta donc mais olu minnu générer m'u fara ɲɔgɔn kan donc après n'a ye mun bɔ n bɛ se ka kɛ ka business wɛrɛ kɛ tu vois donc affiliation exemple a business caman bɛ a tɛ ban fɔlɔ la yɛrɛ kosɛbɛ ayiwa an ka ɲininkali filanan o de yala est ce que Mali yɛrɛ kɔnɔna la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen min bɛ se k'a to ayiwa entrepreneuriat bɛ se ka jidi ka ɲɛ cogoya min na i n'a fɔ connexion ko ta fanfɛlaw la wali ayiwa a dɔnniya ko yɛrɛ ta fanfɛlaw la est ce que o ko sabatilen bɛ min bɛ se k'a to fanakaw ne minnu bɛ fɛ k'u ka entreprise créer en ligne ayiwa o bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogoya min na c'est l'environnement est favorable. Pour le moment, c'est un peu difficile. C'est un peu difficile parce que déjà, il y a un bébé moyen ko de bolo. À ce niveau, alni mumi na courage bola na ko kaba damne. Ni nana se à ordinateur sans rôle moga fin oludoma. Tu vas sur tribable. Mais par contre aussi, ni mo décider à la, c'est plus facile et au fanake kateme physique tu vois donc à partir du moment où on connaissance faut kila faut dingene kana kila ali kana Google 7 do mais il veut se que espérer domaine là à travers le digital il veut se coach doka formation bénéficiée qui est au Malano au coach des États-Unis avec France avec Espagne donc alta dans YouTube drama déjà avant formation be YouTube quand ali un cursus nuna master ni fenna il va sur olo soutenance ni fenna menacer forcément de recherche ou donc il y a toujours des professeurs monombino olo fana ka passion de oui ou des vidéos que ou des leçons que va bla YouTube nous sommes probable la Facebook nous sommes non seulement la passion de mais on va faire gagner en retour parce que mon on veut notoriété mon soro client mon soro en fait il faut juste savoir que jama be yorom na war be no donc ni fin que famille mo intéressé à tirer dans en fait na tirer dans en fait il veut ça faire wara faire attirement donc on veut au mono que c'est ça non il veut ça la taw fait et ma wobe ka affiliation ni kala et ma wobe ka e-commerce de que il veut tant la jama comme be au di YouTube sans fait ou Facebook sans fait il va tirer suivre pratiquement avec cette notion de dis-moi tu vas famille à 80% donc il veut faire la famille à 6 fois dans notre il veut formation ça avec ce avec la donner il est là pour qu'il y ait formation ça donc il veut formation ça voir là do avec voir ça et faire une formation faire gagner bénéficier il veut connaissance ça et va au connaissance il va transformer le business après pour ne pas pourquoi pas éthique formation française voilà donc afin de mettre tu vois là aywa halbi kabela de la dunia ka fo club ya radio Savar FM de la 91.7 amela silike kabo kabala zone universitaire la émission ye entrepreneuriat ye no ye kenreyo émission ye mamo be ka fo ka bara bembe kenreyo ma que ce soit munu be ka fo ou la ko dunu jamana fe no formel yi an munu be ka fo la ko rente jamana fe informel avant ka jimka be talike no bela dilin kam Ningal fana halbi ka o kiliten ku pulla basa pulna ani business ani unta kalaje madalam se ka fo a digi o connection yi nga ni atna je to fanga Mali réseau do be ta soro connection be ka fo ka be di soma no domicile yi o kan no ko katime connection be di entreprise ma yala est ce que o te dani o te obstacle do yi ni se ga entrepreneuriat digital ou entrepreneuriat numérique Bali Mali kono wa. Bon, il y a ta côté d'offre, à bas ralenti doni, mais ne bolo oti se ka ke obstacle. Aywa. Munu ere kera sababu ka internet créer. Are amiga fo muma bololo sira. Munu sira ka créer, munu kera les premières personnes à fonder ça. Ne akila akuma no olu bolo. Donc jano olu ka créer, olu me gela mun kono. Donc c'était tout. Mais ou gela ou betema ni ay olu sira ka kujija faut qu'à créer donc noyatin quoi mais bibi na ne va penser que aujourd'hui c'est-à-dire noya bien trop ni akili bala folo la ni me fait ka 50 mots de ronsoro et me keme flari do ala et aujourd'hui bi al 1 giga yuso soro keme flala donc akan no nous sommes dans une génération c'est-à-dire nous be opportunité saisie
olu le kunna ka di sisan mais dɔw kɔni bɛ yen olu b'a an layɛ de olu bɛ kɛ spectateur ye sinon bɔlɔlɔ sira olu b'an layɛ an bɛ kɛ millionnaire ye k'olu sigilen to yen mais parce que u ma da la parce que u t'a dɔn parce que pauvreté ye fila de c'est le manque d'information parce que dɔw t'a kalama yɛrɛ ko voilà dɔw t'a kalama ko Facebook bɛ se ka mɔgɔ kɛ millionnaire ye dɔw t'a kalama ko internet bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ kɛ milliardaire ye donc o bɛɛ de b'a la mais k'a fɔ ko a bɛna nɔgɔya fo k'a nɔgɔya n'i ye fɛn fɛn ye n'a nɔgɔyara de trop a fɛn i b'a layɛ n'a taara ɲɛ a tɛ c'est à dire bɛɛ bɛna don a la o la a marché bɛ saturer donc a gɛlɛya kɔnɔ e mun sera k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn gɛlɛya in kɔnɔ voilà e de bɛ se sɔrɔ a kan quoi e de bɛ nafa fana sɔrɔ a kan mais k'a to fo ni a nana nɔgɔya waati min na ni e donna a la i b'a ye e tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ parce que gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔ opportunité bɛ gɛlɛya de kɔnɔ voilà donc ayiwa Konate ka kuma kɔnɔna la da sira ma a y'a jira k'a fɔ bɔlɔkan siraw baaraw kan i t'a sɔrɔ ɲuman b'a la juguman b'a la yala minnu bɛ k'a fɔ u tɛ fɛn caman dɔn a la yala u bɛ se ka jumɛn kɛ walasa u kana taa bin juguman dingɛw kɔnɔ cogoya min na bon ne bolo juguman in bɔyɔrɔ a caman bɛ influenceurs de la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi jeunesse bɛ modèle minnu suit u b'u influencer quoi par exemple ni e bɛ TikTok kan i yɛlɛnna TikTok kan e bɛ vidéo sugu jumɛn de lajɛ e bɛ vidéo minnu lajɛ olu de bɛ jouer e ka mental de kan donc le fait que algorithme fana bɛ a jateminɛ vidéo sugu mun ka di e o de bɛ na e ka fil d'actualité kɔnɔ ni ballon tan de ka di ye ni ballon filɛ de ka di ye i b'a ye ni yɛlɛnna TikTok kan ballon vidéo dɔrɔn de bɛ na hali ni ma abonné mɔgɔ minnu ka page la algorithme b'o dɔn maintenant u bɛ se ka jumɛn de kɛ pour que u kana na bin o dingɛ kɔnɔ i bɛ modèle dɔ de choisir Mayiga fɛn Konate da sera a kuma ma a ko coachiw dɔw bɛ yen aujourd'hui i bɛ domaine fɛn fɛn kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ inspirer dɔw bɛ yen mun ye se sɔrɔ a la donc i b'o tigi de suit i b'o o ka parcours lajɛ o sera k'a kɛ cogo min na i fana b'o lajɛ c'est pas que i ka formation ta obligatoirement c'est à dire YouTube bɛ yen bi formation ninnu caman bɛ YouTube kan mais les gens refusent c'est à dire mɔgɔw tɛ taa information ɲini sinon bi ne yɛrɛ ye formation caman kɛ en autodidacte c'est à dire i bɛ taa YouTube kan i bɛ taa mɔgɔw lajɛ voilà ni i nan'o kelen reproduit c'est sûr que ça va marcher parce que Europe ni fɛn ninnu olu t'a développer la janni i yɛrɛ ka se ka ba sɔrɔ yen na c'est à dire il faut faire beaucoup de travail mais n'i ye fɛn fitinin dɔn dɔrɔn i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ quoi voilà a bɛ yiriwa i bolo voilà ayiwa nin waati na an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka a munumunu nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ ka Loma Kasuba yanni an ka sigi ka tɛmɛ n'an ka babu tɔ ye. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in you. Yeah. If we fall, we will rise again. Like the stars, we will shine again. We may cry, but we'll smile again. Africa will rise again. Yes, you can. Yes, I will. Fight my way through the storm. Yes, I can. Yes, I will. We're the children of the future. Yes, I can. Yes, I will. It's your time to talk. Ayiwa kasi kanan ka kene kun waati na halbi katmini ayiwa juma mun be ne o be ayiwa bolo kan sira baro la ka nyal tinku Konate la Konate e koni kun da sira madoni ka kuma konna la yala fana ko bisi ka fere min da singa mi se ka to o kana bi mi digen konna la ka bi arnkaru ka digen konna la baranuna. Voilà, bon en fait au gacha en plus ça avait dépend il veut qu'à fond ta juguman ça c'est mon frère parce que pour les yoro mon fort oye bon mentalité yoro ye émission je vais influencer tout comme là il y a des pratiquement en mettant mon cœur réseaux sociaux de nos sans fait à chaque du bon
En général, ne yɛrɛ mun jateminɛ jeune bɛ se ka 2 heures 3 heures kɛ TikTok sanfɛ ka défiler dɔrɔn ka vidéo ninnu lajɛ. 2 heures fo ka se 3 heures ma. Parce que i b'a ye à chaque fois i bɛ 1 heure kɛ i bɛ 30 minutes kɛ i t'a compter mais à la fin de journée i bɛ se ka ye i bɛ mun kɛ pratiquement a bɛ 3 heures de temps bɔ. Bon i tɛ mun jateminɛ n'i ye o 3 heures in fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa se kalo baara la yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ i ye mun jɛn a bɛ 90 heures bɔ. Kosɛbɛ. Fɛn sanfɛla la. Bon o 90 heures in kalo la e k'o kɛ kalo la o ye tile joli de perdulen fɔlɔ. A ka ca kosɛbɛ a ka ca ni tile 3 ye. A ka ca ni tile 3 ye n'i ye sunɔgɔ nin bɔ la i bɛ taa se fo tile 4 ninnu ma. O tile 4 bɛɛ perdu la i bolo fu la i ma fɛn faamuya wa i ma fɛn sɔrɔ. Bon après tout a nafa ye jumɛn n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ n bɛ n distrait ka wagati na tɛmɛ n kan. Certes c'est bien et qui distrait. Mais en fait, il y a des gens pour qui distraient. La plupart du temps, il y a des stars qui ont vidéo, qui ont fait des sportifs, qui ont fait des mais il y a des gens là et ils ont charbonné à un moment donné pour qu'ils restent à ce niveau-là. Parce qu'ils ont vu le résultat. Bon, il y a des gens qui fait pratiquement à côté de nous, et qui ont vu vidéo sur les réseaux sociaux. Donc, on a tué un star d'autres, on a été donc, ni côté ces réseaux-là, il n'y a pas de souci. Avec un bibabou boricon, il doit internet qui avait ces opportunités du monde. À payer non, à débat. À débat, le futur. Mais ni nana, si c'est une distraction qu'on fait, il y a influence ta fan fala fait il faut mon naje ak donc cliquera no ni fin no maintenant a faut même mo dénigrer benika bara de do en fait avec ces gars certes avec perte de temps si ma en même temps avec ces gars mentalité wera du funa fana tu vois un peu donc au niveau mais arnaquero be se ga mo arnaque yoro jumon fana la a ma plateforme chamaye si ça non on va faut ko oui permettre ga war soro parce que les jeunes surtout en Afrique au Mali ici particulièrement on veut faire donc avoir sur ma baraque on est au Québec aussi d'investissement bon mɔgɔ minnu minnu dun y'a kɛ u b'u ka précaution bɛɛ ta u b'a dɔn e bɛ se ka miiri mun na e bɛ se ka mun kɛ c'est des experts donc o b'olu fɛn kɛ e bɛ taa wari investir en espérant k'i bɛ wari sɔrɔ en retour donc forcément n'u nana k'u ka site bloqué ou k'u ka fɛn dɔ kɛ i bɛna wari sɔrɔ cogo jumɛn na i ka wari bɛ taa n'i y'a ka baden de ye a ka ye mɔgɔ caman sɔrɔ donc o b'a to u t'a sɔrɔ wari ɲinili nɔgɔya fɛ kojugu parce que a b'u kɔnɔ n'i ko wari bɛ sɔrɔ internet kan dɔrɔn olu bolo ko tout est facile i ye physique lajɛ i ye internet lajɛ a bɛɛ de ka gɛlɛn mais a bɛɛ n'a ka gɛlɛya de don o gɛlɛya in fana tɛ i ye doni ta i bolila ka tile bɛɛ kɛ bolila ka wɔsi gɛlɛya bɛɛ t'o dɔrɔn ye hakili labaarali o bɛ gɛlɛya min se mɔgɔ ma kuma dɔ la physiquement baara t'o lase mɔgɔ ma ni hakili sɛgɛnna ka se niveau dɔ ma a bɛ se ka fa wuli mɔgɔ la ni fa wuli la o ka diɲɛlatigɛ cɛnni mɔgɔ ye physiquement baara kɛ cogo o cogo a juguyara cogo o cogo fa tɛ wuli la k'i t'o baara in la o kɔni baara kɛ ma i bɛ se ka sɛgɛn i bɛ sɛgɛn fo ka se dan na mais a kɛ man di ka fa wuli la hakili baara bɛ fa wuli mɔgɔ la bon au niveau na pour que na bon la question kɔnɔna la donc u bɛ se ka mun kɛ k'olu éviter mɔgɔw kan ka facilité de b'u kunna wari bɛ sɔrɔ mais ka facilité b'u kunna dɔw de t'a sɔrɔ cogo ka nɔgɔn ni dɔ ta ye mais a t'i n'a fɔ ko n'i tɛ fɛn kɛ dɔ la i b'o wari sɔrɔ en tant que mentalité b'i kunna à chaque fois i b'a essayer ka raccourci de ɲini i bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o laban na i bɛ taga bin dɔ ka piège kɔnɔ mɔgɔ mun bɛ k'e ɲini parce que a b'a dɔn o de ka di e ye a b'o fɛn kɛ pour que k'i la attirer kan n'i nana i bɛ n'i ka wari d'ale ma i bɛ taga site internet ninnu fana bɛ ten certes o ma développé Mali la an fɛ mɔgɔw kɛ man di ka sanni kɛ site internet la sinon tubabuw fɛ yan ni sous région caman fana bɛ yen tel que Cameroun ninnu ni fɛn ninnu olu b'a kɛ ka caya donc au niveau là n'i bɛ la sanni kɛ i dɔn fɛngɛ dɔw bɛ système dɔw bɛ yen jateminɛ dɔw bɛ yen i b'olu kɛ ɲɔni k'i ka carte bancaire don internet kɔnɔna la parce que i ka carte bancaire i ka porte monnaie de donc n'i y'o don sisan nɔ c'est comme s'il y a confiance dans site là qui a carte monnaie de kalifa la parce que dɔw yɛrɛ b'a proposer n'i ye sanni kelen kɛ i ka carte bancaire liélen to a la pour que sanni filanan ka kɛ automatique i ka nana sigi ka fɛn doli kan bilen donc ni olu bɛ yen nɔ sisan e mana na taga k'o dɔ la i m'a jateminɛ site in est-ce que c'est éligible est-ce que site in filɛ nin ye arnaqueur ta tɛ i m'olu si jateminɛ taga dɔrɔn parce que i ye produit cɛɲumanin y'a kɔnɔ i y'a san donc i bɛ se ka kɛ sababu ye ka arnaque las'i ma parce que o tigi n'a ka laɲini ye o ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ a b'i sɔrɔ bon n'i y'olu yɔrɔ ninnu bɔ a la fɛn o fɛn ne
bolo diɲɛlatigɛ fɛn fɛn n'i bɛ don a n'i y'a ɲɛɲini kosɛbɛ i kɛ man di ka problème sɔrɔ a la. A bɛ ten. Voilà. Ayiwa hali bi ka bɛɛ ladonna k'a fɔ o tulo bɛ radio Sawara FM de la an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kaba la fiɲɛ sira min fɛ o ye 91 murumuru 7 ye émission ye entrepreneuriat ye a bɛ lase filɛbaw ani lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma dimanche o dimanche Abubakar Kanute fɛ ayiwa n'o ye ne yɛrɛ ye ayiwa émission ni segin ka n'o rediffusion ye o bɛ kɛ tɛnɛndonyaw fɛ lundi ka daminɛ 16h la ka taa bila 17h la wa jɛmukan ni dafalen bɛ se ka sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na page kɔfɛla ninnu sanfɛ n'o ye entrepreneuriat par excellence studio du Mali radio Sawara FM ka page Facebook ani ne yɛrɛ ka page Facebook ayiwa Poli ni teri dɔ nana n'an bɛ kuma tɛnku a yɛrɛ la folikan b'a bolo tɔgɔ fɔli kɔfɛ an ye ka o di ayiwa lɛnbaw ma. An ce fɛn na ne tɔgɔ Sidi Modibo Angoyiba. Sidi Modibo Angoyiba. Ne ye entrepreneur web plus pratiquement un community manager. Ne bɛ entrepreneur dɛmɛ ka mɔgɔw regrouper u ka thème ko ka passion na quoi. Voilà, donc du coup j'ai une page Facebook qui s'appelle Van Motivation. Bon, on est entrepreneuriat en développement personnel. Voilà, c'est ayiwa o b'a jira k'a fɔ i ka baara fana sinsinlen don bolo kan siraw kan yala an bɛ se ka ɲininkali min tɛnkɔlɔ o la est-ce que baara min kɔnɔna la i bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔ walima i yɛrɛ nana kɔnɔ cogoya di? Bon, ne nana kɔnɔ n kɛlen ka bagi sɔrɔ bon n nana bagi sɔrɔ n y'a ye n bɛ ka an ye bon kuma bɛɛ n y'a jateminɛ n bɛ temps passer internet kan n tɛ ka foyi sɔrɔ je gaspille mon temps bon n nana sigi ka miiri don dɔ la par hasard n bɛnna ni video dɔw ye n b'a fɔ i bɛ to ka wari gagner internet kan n ko a bɛ kɛ cogo di bon n tora ka n former formation ni fɛnw na bon n y'a ye business fɛn fɛn bɛ yen a caman daminɛ ka gɛlɛn donc bon n tor'o de la ka n sigi ka miiri bon n yɛrɛ bɛ se ka fɛn min kɛ ani compétence minnu bɛ ne yɛrɛ la bon ne bɛ se ka o partager cogo di o de nana idée ye ka page Facebook créer bon page Facebook créer bon c'est gratuit i tɛ foyi bɔ juste le temps que n bɛ temps passer ka fɛn wɛrɛw kɛ inutilement donc n y'o temps de transformer dɔrɔn pour enseigner les gens parce que ne tun passionné de développement personnel la ani entrepreneuriat ani livre ani fɛn caman quoi donc n ye page créer alhamdoulilah a daminɛ tun ka gɛlɛn bon plus de temps avec le temps j'ai commencé à avoir beaucoup d'abonnés n ye influence caman sɔrɔ à travers ça n ye notoriété gagné bon à travers ça n ye formation kɛ bon n donna business wɛrɛw kɔnɔ alhamdoulilah bi résultat bɛ ka na mais ça a pris du temps mais comme développement personnel, il faut persévérer. J'aime bien d'amener la gueule. Mais avec le temps, aujourd'hui, moi, pour un an sur le canal, on m'a débrouillé puis ça. Voilà. Il y a eu Brani Kono, Haïwa, Hamsega Foye, Akaba Fene, et Boluski, Mapseka Bolola à long terme, Kamne. Oui, bien sûr, avec dépend de l'énergie, quand il y a temps Taraka. On y a Taraka, activité secondaire. Bon, avec Ibolo Fene, bara secondaire quoi mais n'i y'a ta ka énergie ba k'a la k'a kɛ i b'a fɔ i ka vie i b'i ka nansɔngɔ n'i ka fɛnw k'a la donc i b'o temps passer a kɔnɔ c'est sûr que oui i bɛ se ka vie a la parce que bi alhamdoulilah ne bɛ vie pratiquement avec n ka activité en ligne seulement tɛ foyi kɛ mais n ka ordinateur ani n ka téléphone ne bɛ wari sɔrɔ o la alhamdoulilah. Ayiwa n'a sɔrɔ ye faamuyali caman sɔrɔ la hali bi ka an minnu nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ ka jini min sɔnni ka ayiwa sigi ka na ka bɔ kɔnɔna la. Dunia kanena kanaya lokale foli ani tamni ka kɔkɔya ka di bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ ka émission lamɛn depuis a daminɛ la fo ka se sisan ma minnu fana nana ayiwa radio minnu to ka bɛn ma ka jira la k'a fɔ émission ye entrepreneuriat ye a bɛ lase filɛbaw ani lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma dimanche o dimanche ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 na ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 15 la maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛla bi ka se ka jɛmukan ni ka ayiwa a jɛnsɛn fiɲɛ siraw fɛ o ye Kalilu Magasuba ye an ka maa wele ye maa fila ye ayiwa Paul Koni di Pogbu fo ka taa se Abdoulaye Konate ma o bɛɛ lajɛlen ye web entrepreneur ye ka fara Paul terikɛ kan n'o ye ayiwa Van Motivation promoteur ye ale fana y'an ka kɛnɛ sɔrɔ ni an bɔra ka ayiwa a ka parcours fitinin daminɛ sisan nɔ nka n'ale ma baasi kɛ donna nataw la wele na se a fana ma ne bɛ se ka to an bɛ ayiwa masala caman kɛ a ka parcours kan
ayiwa tɔgɔya min na an bɛ tɛmɛ hali ni an ka ɲininkaliw ye ka don conseil pratique kɔnɔ o ye Abdulaye jeune min bɛ bi bi in na k'a fɔ a tilala ka kalan na walima min yɛrɛ bɛ k'a fɔ a bɛ kalan na parce que étudiant caman bɛ an lamɛn e bɛ se ka conseil jumɛn d'u ma concrètement walasa ka se ka u ka business en ligne daminɛ cogoya min na. D'accord. En fait, à ce niveau, parce que nous avons d'amener depuis mes pratiquement licence là. Donc, c'était une passion. Internet qu'on cadné depuis à base de la électronique au fin fond on cadné. Donc, licence pour être bon développement personnel pour être là commencer là qu'on le fait non et tout ça. Donc, à ce moment, il y a fort pourquoi ne pas ni mettre tout le monde qui ni fait nous ne pas monétiser cet encaissé au stade c'est à faire du manière là donc il y a essayé comme le que pratiquement ni encore le voir nous non bolé en bolé encore là le son tati bolo et tout ça donc il veut tant mon cœur au virolais nous au jeunes jeu là parce que les jeunes comment dire mon gagner bon donc on a au berretin ça a été vraiment difficile mais c'est là quoi parce que moi l'objectif nous monte maintenant ni belle base il est moyen parce que à niveau sojo il a d'amener ce passement il y a mana pour que ça se gagne fait oui objectif t chama mais non rêve pour là t non objectif tout là parce que mon boulot ni comme me fait que exemple là aura deux autres exemple là parce que je ne vous réfère au légal mais il faut y rêver l'objectif t là objectif est du mais donc du maintenant non il sent du maintien mais faire aller à niveau sur ok ni yo sans déterminer wakati jumɛn étape de dos chaque année san wɛrɛ n'o ni 31 décembre cɛ o b'a sɔrɔ ne bɛ yɔrɔ jumɛn na o b'a sɔrɔ n ka business bɛ jumɛn na o b'a sɔrɔ wari jumɛn bɛ n bolo donc olu de ye objectif ye c'est comme si chemin exactement n'i y'o dɔn i tɛ temps kelen partout parce que pratiquement un entrepreneur a kan ka temps de calculer tant que fouillon en fait mɔgɔ ɲɛ bɛ wari in dɔrɔn na hali mɔgɔ min bɛ taa baara kɛ fɛn na o ɲɛ bɛ wari in dɔrɔn wari dɔrɔn tɛ en fait temps in de ye wari le temps c'est de l'argent an bɛ dɔn fɔ cogoya min na chaque fois wari ni fɛ y'a sɔrɔ time is money donc temps in i b'o de yɛlɛma ka kɛ wari ye c'est à partir du moment temps b'i bolo moi je peux pas comprendre que mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ caman en tant qu'entrepreneur il déterminé i b'a sɔrɔ pratiquement 24 heures t'i bɔ 24 heures t'i bɔ en général mɔgɔ y'a fɔ i ye entrepreneur i bɛ ka wari ɲini i tɛ se ka fɔ 24 heures t'i bɔ tile bɛ ban yɛrɛ ɲinɛ exactement bon mɔgɔ mun tɛ fɛn na pratiquement caman b'a fɔ cɛ tile yɛrɛ banna bi joona o ye mɔgɔ min tɛ fɛn na kuma tɛ mɔgɔ min bɛ fɛn na bon e mun tɛ fɛn na e b'o temps inutile minnu kɛ o bɛ ka tile ban ni mun bɛ fɛn na ni bɛ temps inutile ni bɛ a ka baara kɛ tile bɛ ban joona mais certes à la fin de la journée i b'a sɔrɔ résultat dɔ bɛ a bolo mais pratiquement e fɛ résultat foyi tɛ e bolo donc ce que je dis n bɛ mun fɔ jeune ninnu ye en fait u bɛ temps minnu sɔrɔ certes jeune ka di an bɛɛ ye surtout bɛɛ tɛmɛna a fɛ pratiquement jeune ni balontan ninnu ni fɛn ninnu donc tant que n'i tɛ fɛ ka kɛ métier yɛrɛ dans l'avenir balontan ninnu olu bɛ don sport canal kɔnɔ donc olu bɛɛ bɛ se k'olu kɛ mais i tɛ fɛ ka fɛn fɛn k'i ka métier dans l'avenir i ka na pratiquement k'i ka temps perdu a la i bɛ journée bɛɛ lajɛlen k'a la exactement minnu b'a fɔ n bɛ taa n ka temps kɛ réseaux sociaux sanfɛ pour que k'an distraire moi je pense que un pauvre n'a pas besoin de ça. Je pense qu'un pauvre n'a pas besoin de ça. Car il y a temps perdu inutilement pour distraction. Là, il m'a retourné. Mono vega mono naje otana. Star mono naje otana. Lolo kwa ketolo pour te saigner. Donc, il y a autant que il y a autant déployer faire la musique dans facilement. À chaque fois, moi parce que il te sera karsa ko karsa ni ke karsa va na façon on lève karsa nyona. Il va na dire c'est qu'à fin du mène kadi. Janati on fa fa kadi mo il se mo de ka sa dan. Al ogola il va jeter ne demseni bo ambete mo siran fe bi ko ka ta ko le mais à ce niveau i t'a dɔn ekɔli bɛ se ka nafa min s'i ma i bɛ ka jagosa k'a kɛ de a dɔw la i bɛ se ka siran parents ɲɛ k'a kɛ mais a caman na i t'a kɛ yɛrɛ i b'a kɛ mais i t'a kɛ ka ɲɛ parce que yɔrɔ n'i b'a kɛ i bɛ bɔ i bɛna se niveau dɔ ma lycée ninnu i b'olu parce que n'i ye bac sɔrɔ i yɛrɛ b'a ye a bɛ jaune k'i la à ce niveau i b'a dɔn nin voilà donc ne ka kalan bɛna nafa dɔ lase ma donc i b'a ye mɔgɔ bɛ yen i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ kalan na i tɛ kulonkɛ k'a la o wagati la parce que i b'a nafa dɔn donc pour que k'i yɛrɛ di fɛn na il faut i k'a dɔn a bɛ se ka nafa dɔ lase i ma i mago b'o nafa in de la wagati dɔ kɔnɔna la o la i bɛ se k'o fɛn ɲini ka s'a dan na donc ɔkɔlidenya wagati yɛrɛ de ye fɛn kɛ wagati a tɛ fɛn kɛ wagati ye o wagati la charge ba t'i kan pratiquement a b'a sɔrɔ caman cɛgɛnɛ i ye cɛgɛnɛ muso t'i bolo i mago bɛ fɛn fɛn la pratiquement
fɛngɛw b'a d'i ma wariw b'a d'i ma donc n'o o wari ni minnu bɛ d'i ma o temps minnu b'i bolo dɛ o kɛ i k'i former hali n'i ma wari sɔrɔ formation ye wari de ye o parce que ni connaissance b'i la i b'o de monétiser bi an bɛ yɔrɔ min na donc à chaque fois an k'o lajɛ connaissance tɛ dan classe kɔnɔna dɔrɔn d'accord ayiwa an ka waati kɔni korona kosɛbɛ nka ɲininkali kelen ni ka kɛ ko pour la i bɛ se ka conseil kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de di funankaw ma minnu bɛ que ce soit étudiant don walima étudiant tɛ ani minnu bɛ yɛrɛ k'a fɔ ayiwa u kɔni ka kalan ma taa ɲɛ kosɛbɛ nka u ye kalan bila walasa u ka se k'u ka entreprise en ligne créer d'accord n ka kuma fɔlɔ o bɛ ɲɛsin étudiant yɛrɛ de ma n bɛ to k'a fɔ n ka continue ninnu kan n ko n'i ye étudiant ye c'est-à-dire i kan k'i ka situation de dɔn quoi c'est-à-dire e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ école in dɔrɔn kɛ k'a sɔrɔ se yɛrɛ tɛ e fɔlɔ parce que bi bi in na n'a y'a ta k'a lajɛ 90 ou 80% des étudiants c'est-à-dire cogo t'u bolo c'est-à-dire n'a bɔra étude in na i b'a ye u tɛ foyi la u faw de bɛ jɔ n'u ka balo n'u ka fɛn bɛɛ u ka musaka fɛn bɛɛ donc ne bolo n'u y'u ka situation yɛrɛ dɔn k'a fɔ bon ne bɛ yɔrɔ mun na est ce que ne tilara école la ne bɛ tila ka kɛ mun de ye kɔfɛ n'i yɛrɛ ɲininka o la je pense que i bɛ voie ye i yɛrɛ la parce que n'a y'a ta k'a lajɛ bi étudiants ka ca trop minnu bɛ licence sɔrɔ par an u ka ca trop marché bourrelen don donc e n'i ka licence ni e bɔra e bɛ taa min hali stage i tɛ se k'a sɔrɔ donc c'est depuis ce moment i bɛ question poser yɛrɛ ma moi je dois faire n kan ka mun de kɛ sisan pour que k'an ka situation yɛlɛma parce que i b'a ye masaw b'u fanga don i la mais jani e ka tila o y'a sɔrɔ olu fanga bɛ ka dɔgɔya parce que jani ka tila olu si bɛ ka kɔrɔbaya o ka sɔrɔ u bɛ dɔgɔya donc ni e tilara waati min na o kan ka kɛ waati de e kan ka olu kɔrɔma dun donc n'o kɛra n'a y'a sɔrɔ foyi t'e bolo dun a bɛ kɛ baara de donc waati b'u bolo sisan ni ye étudiant ye i n'a fɔ Konate y'a fɔ cogo min na c'est-à-dire charge ba t'i kan donc o waati de la e yɛrɛ de kan ka ɲɛɲini ka business ninnu kɛ c'est-à-dire c'est pas facile nɔgɔya t'a la mais ni i ye fɛn fɛn ɲɛɲini diɲɛ in kɔnɔ n'i ye fɛn fɛn ɲɛɲini c'est-à-dire ka i ka temps don a ma i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc fɛn fɛn réussira u bɛɛ y'a kɛ kolo de kan u bɛɛ y'a ɲini kolo de kan mais ne ka message laban o ye k'a f'u ye hali minnu ma kalan c'est-à-dire kalan in dɔrɔn kana na kɛ obstacle ye u ma quoi c'est-à-dire mɔgɔ minnu ye wariw sɔrɔ hali an ka quartier la i b'a dɔn c'est pas lié à l'école a caman tɛ lié école ni fɛn ninnu na donc u kana n'u bali u ka sɛbɛ don mais u ka ɲinini kɛ information de ye recherche ye ni information b'i bolo i bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais ni information t'i bolo tu es pauvre et tu resteras pauvre toute ta vie u ka information ɲumanw ɲini et puis a bɛ gérer ayiwa n'ala sɔnna bi ta kɔni an filɛ kɛ ka a ɲɔngiriya waati sɛbɛ ko korona o la Van n'a sɔrɔ kuma kuncɛ kuma b'i bolo k'o lase filɛbɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma a se kɔni dabalama kɔnɔna la bon kuma laban min bɛ ne bolo k'a adresser jeunesse la k'a f'u ye dɔrɔn le temps passe vite donc du coup opportunités fɛnɛ bɛ ka taa donc du coup minnu bɛ yen u ka essayer k'o saisir u kana essayer ka question baw poser u kunna genre ni fɛn dɔ bɛ n'a bɔra il faut les saisir surtout l'internet et tout donc du coup ka courage ta u kana abandonner c'est compliqué a ma nɔgɔn mais avec le temps ça va aller donc o de tun bɛ ne bolo ayiwa n'ala sɔnna Poli ka kuma kuncɛ kumaw ne ka kuma kuncɛ kuma kɔni o ye mun ye jeunesse ka wuli u k'u cɛsiri u ka bɔ c'est-à-dire futilité kɔnɔ u ka bɔ distraction kɔnɔ un pauvre n'a pas le droit de se distraire c'est-à-dire un pauvre c'est-à-dire i man tɛ ka kulonkɛ yɛrɛ kɛ i kan ka mun kɛ dɔrɔn o ye baara de ye pour que i ka se ka bɔ i ka fantanya kɔnɔ donc o de ye ne ka kumakan laban ye n'ala sɔnna o la Modibo k'a fɔ Abdoulaye Konate ka kuma kuncɛ kumaw Bon, en fait, les conseils m'ont dit journaux, ma jeunesse africaine, parce que déjà, à Regnabala, je me suis fait donc il ne faut pas qu'il y ait un digue d'État à tout moment pour qu'il y ait un abord au fantasme qu'on a. Donc il faut qu'il y ait un dame déjà, ni jeune, il veut se faire ni qu'elle a toujours été sur le quand tu étudies, il veut se faire ni bara dame fonctionnalité sur le donc au moment là, au moment là, au moment idéal pour qu'il y ait une entreprise créer fɛn dɔ entreprendre donc o la nɔgɔmani ye jumɛn ye digital internet y'o nɔgɔya bɛɛ ma pratiquement on est
presque 5 milliards de personnes sur Internet. Donc, à la chaîne, il y a un clanché. Et bien, c'est que tu es sur la ligne, donc, c'est une opportunité. Il ne faut pas qu'il y ait un Internet qui mette donc à une information sur la ligne. Et faire mon bien, potentialité mon Internet là, c'est qu'à faire mon c'est inimaginable. Donc, surtout jeunesse là, parce que l'énergie, on est là, c'est ça. Et ça y est, à double coulin, voir que la ma femme reconnaît coulin que il à table, il y a voir solo. N'était c'est à double là, à diviser par 3. Il y a plein que les coulin, il y a plein flato, il faut déployer fin de la musique à voir la cima. Voir solo dans la Internet, il y a chic à citer en Ateba. N'était c'est femme naïva qu'à la haute Internet, il y a déjà. Donc, à ma côté, il faut barra physique, la fille a diplôme. Bado soro kata pour qui kata magote ola aldima deliga diplôme sur à partir du moment où c'est faire un calan qu'a fort et c'est faire nos soro internetique voilà c'est un peu ça mon quand la de drone pour c'est faire mais pour que digital tono bon monter pour l'année yele demain d'accord nasona wati ko na bana peu ambi au focus be anka biole jabdila Abdoulaye Konate kasay aywa Paul Kone ani vanfine abo bela dinen fo anka biole jabdila ni ala mabashige dona na tawla na yon sɔrɔ ka se ka masala kɛ bawra ko min se ka to maaw bɛ se ka faamuyali kɛ entrepreneur la cogoya min na ani entrepreneur bɛ se ka caya togoya min na tant que entrepreneur ma caya an ka jamana kɔnɔ baarantanya min bɛ yen nɔ a tɛ ka ban togoya si la fo de ka caya donc c'est quelque chose c'est nécessaire c'est important n'an farala ɲɔgɔn kan siga t'a la ni fɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn k'alu ma sɔrɔ baara ɲɛna kosɛbɛ a bɛ fɔ ko la meilleure façon de prédire l'avenir c'est de le créer kana sigi ka sini kɔnɔ kana sigi wala ka taa maa dɔ fɛ ko ka sini ɲɛfɔ wuli min kan ka kɛ sini e yɛrɛ k'o kelen daminɛ depuis bi n'o kɛra i ka ni fɛn a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye baaraw ɲɛna Kalu Magasuba Jɛmukan diffusion o ye sini ye 16h 17h merci